Bientene Novembre kalo kile folo samba fla ani mugan kele on ni sonjale me kanumbara jamakulu bisimila bitene doina folini wale nyumandon ko blagata di renouveau tili la jabara hilingi na bela jeli mamali kono ani maliko ka mauma sogoleno auna ni sanga konnala ame be foko be ki bisimila renouveau matin kene sikito la fle Renouveau sogomada kuna funi ninye akene sigilenye kene mbesigi awu doko kono chien duru kadam netene katasi juma maneke kanya wulumvla umana temeni sangata ani durie katabla neke kanya konontona ako kuna funi au kunfolo be faranyo konka kadi au mami bato ako siga boku na sirila au ka kle journée konnala olani au sigirani kene kandungu du akakan anga folo ka sulika wuli ke ba ko fo sabula barano konte aw munu weyno kawsira ako barake woro la kaba amana ke maliko no walma maliko kan sabula wakati uchugo yaw te kilenye eru uchugo yaw te kilenye bela jileme fo ka kanyini ka wakati uchugo yae ma chama fana weyno oluka duguma je folo ame bela jilene fo ni sanga konnala munu fene be sokon nawla nu sogoleno ana aw bela jileme fo lame baka jama kuluni ansirani kenen kan antenyina aw fene ko ako foli weke mauma sogoleno aw na Renouveau FM sans fait 98.1 ko bela jilini sogoma Renouveau FM Renouveau télépage ko bela jilini nyontuma ka kanyani ako wakati uchugoyaye amanyine Renouveau matin page abonné kilingili na bela jilinko biko ni etene novembre kalo kle folo oye biye ka kanyani OFM kon betali ke kalantae oye bi sogomadaina koni mali fantan nani bela jelena ola amidwa donke nyina kalan sankurain fembe talike grevu bambali la o kana yechuga shila nyina sankonna la andokonu anandiu ukasika kalan nyuma soro nyina sankonna la ambafo iko link lingina bela jele ma ko alaka nyina sanke here uma awa dibila barake bako ambe ufo laba onsigira sinka olufe wala sa o kasika janyu mani kuma kan nyuma soro studio bamida ukonna la o maflabea Amadou El Konare ka farane rekan ka ko kuna foni au kun folo beda la salo ka di au ma ay au bisimla Amadou into roma marhabu shebe ube ikanga fo jogo dibi wanda subo ka mi be niveau bosi ay desere ko fo mate woli kama ibi suraka foli de kena sokoma dayna o fa to godi takalasia ya isa kana la meneta don tamashay kan fo e jona na me buka be jwa kun tebeni ki ka bozo ka ko nya ino ma nye soro ibina do suraka kana nango kami do suraka kana ameta narana no ka dula oluka gouverneur colonel Amara Dumia mois de solidarité on fana ine solidarité bi ma men narana ni deme nyoya onu nyoko chela voilà ya fam amala dil ala ka ke ko lavante base fle idi mo ka ben ate botene na ka karsoro nene ni mo ko il fait sigi ka nene ni mo ko mi ma be mainde parce que je suis véridique Tiens, mais mon local for no degree là. Donc, et de joba la pumabe. Na joba la pumabe. Ngani mo mabe ko sigi gelara. Ife sigi mando. Ay sera se baliga weekend ngera to godi. Me ala tanu la dala amo ke village la minye kata wuliga jo sabati ka ko kono nano jia ni fruto la batike nyaka ka faranyanga wasa saka oni misubi doso. Sikata la amba ira ka foni tiga ko ni sera mo ne ba jigi ka fo ina tiga ko nja ko ma siga ka baja men sigi ka ngatiga ka o makodo. Tabarkala. Ametaganya fe soni eni kanu mo na nyola soro don kibaru alekene kan ola bitene novembre kalo kle folo bi jem kan kono nana ango kuna funyo bina talike munun kan olu fle ka kenyani anga jamana be ka geleya munu la temeni wakati konna la fembe talike dala dumuni fon olu gelale no kosobe anga sugu konna la o fene ko fe la kana balia o fene be ka malidon senge kosobe o bela jilen ko fe fembe talike foruba cha kela doye olu ka barabla bambali o fene be sina nimbela jilen ko fe juma temeli malide ma chama olu bora kataka boulevard de l'indépendance la kayira ka fo ka wuli ka jobake kayira ka fo ko olu ka demeni de menyoya ko be kataka transition o yoro la o la femme métallique ni jama kulula hautaina nunu bela jele sira ka faranyo kon kan chugodi a mobilisation kera togodi awni isa ka babe na nyola la soro kula fonia munumbe abolo akonye kan abena jate mineke bela jele nga sika famille nyuma soro bi novembre kalo kile folo bi koni kalantawe o la femme métallique ni na kalansan
kura la yalima fɛrɛ jumanw sigira sen kan école karamɔgɔw ka lafasa tɔn fɛ min b'a to ɲina san a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogoya min na Usman Almudu ale bɛna anw ka ɲininkaliw jaabi o koɲɛ kɔnɔna na n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛ taga narakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ bingani wale dɔ la o kɛra nara marabolo kɔnɔna la nin dɔgɔkun laban in na o la anw ni an ka lasigiden bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ nara kɔnɔna la a bɛna o kunnafoniyaw ka olu di aw bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare ale bɛ i n'a fɔ ladalako la don kibaru bɛ ale bolo labanw sabatira sɔɔni aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ jateminɛw la siraba kandaw la bi kɔni écoleden maa yirika caman bɔra ka kalan siraw ta o la circulation bɛ cogo di Sori ale bɛna o kunnafoniyaw ka olu di an ma Alexis Kalambiri bɛ bisimila bi sɔgɔmada in na a ma sɔn min ma ka fara kɛnɛya kunnafoni ale kan ani anw ka don fɔli duma an bɛ baaraw nun don sisan ani wagati boloda cogo ye ni o ye météo ye wagati ale boloda cogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya fɛn bɛ tali kɛ kabanɔgɔ fitinina o bɛna tigɛ a la Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Kita marabolo y'i bɔ a la Buguni ani Sikaso o marabolo saba kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya tile bantɔ la fɛn bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ la o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka Ɲoro marabolo kɔnɔna la ka taa se Nara Mopti Douanzan Tombouctou Gao Menaka Kidal Taoudini Kayi Worodugu yanfan o marabolo kofɔlen kɔnɔna la tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔngulo bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Kidal ani Taoudinikaw ka yɔrɔjan filɛli la min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ni o bɔra la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛli la sanko kɔni bolo dalen no bi tile bantɔ la walima su in na Kita marabolo kɔnɔna la Buguni ani Sikaso tilega in na finteni bolo da cogo olu filɛ Kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 39 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ 38 na finteni degere 32 o bɛna kɛ Sikaso bi tilega in na Segukaw olu ta bɛ jɔ 38 na fɛn bɛ tali kɛ Mopti la Tombouctou ani Gao ni marabolo saba tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 39 ye fɛn bɛ tali kɛ Kidalikaw la olu ta bɛ kɛ 37 ye finteni degere 38 o bɛna kɛ Menaka bi tilega in na Taoudini olu ta bɛ kɛ 36 ye Buguni ani Kucala olu ta bɛ jɔ degere 35 la Kitakaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 38 na Ɲorokaw fɛ yen nɔ ka taa se Narama olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 39 ye bi tilega in na Douanzan olu ta bɛ jɔ 37 la Sankaw olu ta bɛ kɛ 38 ye Banyangara ani Joyila bi tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 37 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la tilega in na finteni hakɛya Bamako kɔnɔ o bɛ kɛ degere 36 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 26 ye tile bɛna bin nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 4 ye wagati boloda cogo ye bi tɛnɛn sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna ma ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Taoudini a kun ye aw kelen-kelenna ka se k'aw tanaw bila dɔn ko Ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye Amadu ɲɛ sira di ma tabarikala Fanta Tumota o diyara n ye ka i fo ka ni cɛ ani ni musokulu minnu bɛ yen n'olu b'u ka baara bɛɛ lajɛlen bila ka suna yɛrɛ bila n b'a dɔn tile bɛ gan maa caman na baara yɔrɔ t'a la sisan ka sabu kɛ u b'a fɛ ka tile kibaruya dɔ yan'u ka bɔ o dun ye laada ye sabula an ka jamana kɔnɔ kabi lawale kabi bɛɛ faga mana jamana in kɔnɔ bamanan na tabiyaba dɔ ye dugu mana jɛ ka don kibaru bɔ fɔlɔ k'a ci k'a da i ka cɛso kɔnɔ k'a dɔn mun ni mun bɛ dugu kɔnɔ bi n'i y'a dɔn ko hali ko gɛlɛn min ɲɛ yɔrɔ min na k'i pan o sira kan ka taa sira wɛrɛ kan ani ni dojugu minnu donnen don hali ni taara yɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ a sigila cogoya o ko dɔw b'a ko la i b'i pan o kunna i b'i sigi yɔrɔ wɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen ye jateminɛw ye don kibaru bɔli de bɛ se ka o yira o kuma o tubabu don kibaru fana ye mun ye bi o ye k'a dɔn jamana taabolo kunnafoniw ye mun ye mun ni mun kɛra mun ni mun bolo dalen don i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ kibaruya nasiratigɛ la politiki ko b'o la kunnafoni jɔsen bɛɛ b'a la k'a daminɛ politiki ko
siraba kanaw ni jamana kono ko ni jere ko kan ni kunafuni yeleko ni bela jele ka fara e ka do kibaru amsenu kan bi an de bina an do do mana ka lase aw ma bi an ga don kibaru ale kene kanana saga muga ani woro e nege wulun fla ka bakuruba o bina talike minye kupu asimi goita o min kundara ka donga fo kupu ingoni a barabla foli kara katika ye ata o suro katika yere ye o ekipu kumeno kupu ye kata ira sigida nyemo la kuma o ye kibaru ya bagurinye kalasi au mahal na do akononga o ka do kupu ingumbolo dara a barabla foli kara o kati de garsige donala o amina wala lu ke femununga kosebe kibaru ya la bi obe talike transition de menikola yere wolo debu ye jama balabo kaseka ukani soja ugira ani la nyini mimu fe ko ka do fara transition jokunmo ka mali marabolo ma chamanye oke minye ka do amina o dandige do la me so ma daina donc baru konna la ni wuli ka jo market nywana fanga do bina bonya yeleke bugu communal konna la masoro ka fo die ndugude unchoroba musokoroba o demison ulu bora yeleke bugu dugu bela ani yeleke buka munume dugu wɛrɛw la mali fan wɛrɛw fɛ kana jɛrɛ basigi kunungo nisogoya wulika jɔ munu na ko ku yɛrɛ de b'a fɛ bi poli économique ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ Yegebugu mairie la ko maire bga mairie kɔni kɛ propriété privée ka kɛ lemuruba ye k'a bɛɛ a yɛrɛ dama a ko la an ye u lamɛn ka tila ka monsieur le maire yɛrɛ lamɛn min ye bi sisan an bɛna o Yelekebugu ka dɔw ka kibaruyaw lase aw ma gwɛlɛya min bɛ maaw ka se k'a dɔn waasa fɛɛrɛ bi sɔrɔ a la teliya la kana kɛ ti ɲɔgɔnna ye marabolo in kɔnɔna la ninnu bɛna kɛ an sinsin bere ye sisan dani nɔ i ka dɔn an seko mana kɛ mun ye an bɛna olu waraka lɔgɔli ta o kuma fɔra Asimi ale bɛna yaala kɛ lɔgɔliso dɔmɔdɔ la sɔgɔma joona na waasa ka kala wulili baaraw nu don ka jateminɛw kɛ a kun ye fɛn minnu kun don renouveau ka cɛdenw m'o kow yɛrɛ kɛnɛ kan ka ban sufɛ o kibaruyaw bɛna sɔrɔ renouveau de cogo k'a ye nin ye sisan an bɛna ninnu walawala aw ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. Salo ni salo na sini kuru kara belajeli kele ko ɲɔan sama na hakɛw nɔfɛla na lɔgɔli karamɔgɔ olu ni an ka jamana maraba ɲɛmaw ni ɲɔan cɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka jamanaden caman furuku ka kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kan o sariya kisɛ dɔ nɔfɛ ko ye min wele ko article 39 n'o ye bɛnkan ye min ye nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin Mali lɔgɔli karamɔgɔw ma o kama jɛkulu minnu farala o hakɛ nin lapasali koɲɛw la olu kɔni ni jamana faamaw ye ti ɲɔgɔnna ni samasamali fanga bonya kosɛbɛ o kow nɔfɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye fanga dafirilen kɔfɛ finitigilakaw ka sɔn a ma k'a fɔ u bɛna sariya ninnu bato min ye k'a dɔn waati kɛra a tɔnɔw dunni na lɔgɔli karamɔgɔw fɛ nka min ye Choguel Kokala ale nana waati min na o y'a sɔrɔ min ye UNTM ale ye dankasaki ɲɔgɔnna kɛ Moktar Wane ka gakɔrɔnama la n'o jizo yɛrɛ taara ni olu bɛɛ lajɛrɛlen ye i k'a dɔn Choguel kɔni ye jɛrɛ fɔlɔ min kɛ ni ɲɔgɔn ye kɛ ni UNTM ye ale y'a kanu ka se ka sɔn ale ka laɲini dɔw ma minnu yɛrɛ la bakuruba dɔ ye saraw damakɛɲɛli baaraw kumaw ye n'o ye unification de la grille salariale a kɛra sababu ye ka paraw bila lɔgɔli karamɔgɔw ka article 39 ko la o kɔni samasamali de tun bɛ senna min na kimɛni san tɛmɛnen in bɛɛ lajɛlen kɛra fosofaasa la fɔ jamana yɛrɛ y'i bolo bɔ maa dɔw nɔfɛ waasa kimɛniw bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ka tɛmɛ cogo min na ko bɛna kɛ cogo di ɲina kalanwuli la bɛɛ kun cɔrɔlen don la nka a kɛ ni dubabu ni daɲuman minnu bɛ don kow la ani bɛɛ ka dɔɔni bila lawali karamɔgɔw kɔni y'a kanu ka se k'a fɔ u bɛna don kilasiw kɔnɔ bi kalanwuli la nka b'a ko kɔrɔ sabula u ye u nɔngɔ dɔw bɔ ka da ni fɛn dɔw ye k'olu kɔni bɛna to hali bi baara bila hukumu kɔnɔna la ni o ye lapasajɛkulu ya sariya se dɔw ye o kɔni kɛra sababu ye maa bɛɛ lajɛlen hakili latigɛlen don k'a fɔ ko lɔgɔlidenw na lɔgɔli sira ta bi sɔgɔmada in na laadala jamanakuntigi Asimi Goita ale kɔni bɛna taa munumunu lɔgɔliso kunfɔlɔ dɔw la minnu na Misira lɔgɔli b'o la Bamakɔ yan nɔ ka se lɔgɔli wɛrɛ ma minnu na an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Astan Jalo ni Mantala Watara bɛna y'u nɔfɛ waasa kalanwuli la Asimi ka cikanw kɛra mun ye ani u ye jateminɛ jumɛnw kɛ i k'a dɔn an ka su in na don kibaru la ni baasi ma kɛ o jaw na sɔrɔ rédaction jama jɛkulu ka ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ hukumu kelen na maa caman ye wulikajɔw kɛ waasa kumaɲɔgɔnyaw bɛ sabati jamana gouvernement ani kalanfaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ jinɛ ɲɛmaw b'o la i k'a dɔn lɔgɔlidensoma yɛrɛ b'o la ka se hali lɔgɔli karamɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ ma ko ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ bila dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko faire du sacrifice lɔgɔli karamɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye caman na ka se ka i k'a dɔn jamana kanu ale bila sanfɛ u ka jate la nka u y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ yen
olu kɔni ye bilasiraliw kɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana waasa hali bi bɛnkanw bɛ se ka sɔrɔ u b'a ɲini gouvernement kɔni fɛ a ka se k'a ka layidukaw olu sɛbɛkɔrɔ timɛ an bɛna a lajɛ bi sɔgɔmada in na ko mana tigɛ da min na an na kibaruya di aw ma o kow kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ direction Yelekebugu an y'a fɔ tentɔ min bɛ tali kɛ Yelekebugu ye yɛrɛmara kafo ye n'o ye commune rurale ye min bɛ Kati mara fɛ kilo 20 ani dɔɔni ka gitɔrɔ min bɛ taa Kolokanikaw fɛ fo ka taa Kayi a b'o sira kana na a bɛ waati damadɔ bɔ yen sigidaladenw kɔni mi da ko sunatu ye u yɛrɛ ka fɔ la a ma sɔrɔla k'a fɔ ko u yɛrɛ jɛra k'u bolo kɔrɔta u yɛrɛ dɔ ye ni o ye Isa Traoré ye ko conseiller dugu 17 de bɛ i k'a dɔn ni yɛrɛmara kafo kɔnɔ ani bugudaw conseil tɔ minnu bɛ bi a yɛrɛ k'a fɔ ko maire Isa Traoré kɛlen do ka mairie kɛ lemuruba ye k'a bɛn a kelen d'a ma a bɛ fɛn o fɛn kɛ mairie fɛn bɛɛ kelen ye i n'a fɔ dugudenw y'a fɔ cogoya min na wa ni conseil wɛrɛ min ko cincɔn e ka baara a b'o bɔsi e la ka a yɛrɛ b'o kɛ o kuma min ye ale yɛrɛ maire signataire ye furusirila do dugukolo ko do farikolo ɲɛna fɛn o fɛn ye mairie ye ale kelen pe conseil dun ye maa 17 ye kɔnɔna la jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan min ye Yelekebugu ka denw a cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɔra ka ciya kunu ka taa lɔkɔliso la ka taa dusuma kasa k'a fɔ dɔw yɛrɛ kun ko fɔ ka taa maire gɛn ka bɔ yen ka kɛ ni hakilima dɔw olu y'a jira k'a fɔ jamana ye sariya jamana ye ka laɲini kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma yɛlɛma bɛ se ka don kow la cogoya min na a kɛnɛ kan na maire yɛrɛ ka conseiller caman tun bɛ minnu y'a seereya ka fɔ olu kɔni bɛ mairie kɔnɔ bi wuli k'i tɛgɛ ko la foyi tɛ sara o la wa n'i ye maire bilasira fɛn o fɛn a b'a fɔ i y'i ta de a tɛ k'o ye nin bɛɛ ye gɛlɛya ye an ye monsieur le maire yɛrɛ lasɔrɔ a kun ye layidu d'an ma ko an ka taa ka ɲininkaliw ta an bɛ tila tuma min na an y'a wele nɛgɛjuru la ka dɛsɛ ka tila k'a don dugu kɔnɔ a bɛ sɔrɔ baroda mun na k'a ɲini olu la ka tila ka surɔ ka taa nɔfɛ fɔ ka rendez-vous ta n'a ye surɔ 21h an y'o kɔnɔ an kɔni m'a sɔrɔ nka an jigi b'a kan k'a fɔ bi tile kɔnɔ an na kibaruya sɔrɔ nka yan'ale ka sɔrɔ dugumaw ye fɛn mun fɔ a ko gɛlɛyaw kan an k'o dɔw lajɛ. a bɛka an sigi daga maa biye bila ɲɔgɔn na k'an an lafɛ dugu maa biye bila ɲɔgɔn na a yɛrɛ tɛ ka hɛrɛ k'an ye wa anw san 4 de bɛ an sen tɛ mairie réunion na an nafa bɔ mun yɛrɛ tɛ foyi dɔ bɛ kɔrɔ a bɛ ka gɛlɛyaba de ta ka sigi an kan a ka jugu kojugu ɲɔgɔn bɔ a bɛ k'an n'a fɛn bɛɛ kɛra cogoya a di a musaw ma an yɛrɛ la dugukolo yɛrɛ a y'an ka dugukolo tigɛ ko b'a di a musaw ma an y'a kɛlɛ ka kiri jara an na an n'a mairie kɔnɔ a man ɲi an tɛ fɛ bi an tɛ fɛ sigi jamana ɲɛmɔgɔ ka na an n'a yɔrɔ lajɛ a man ɲi u ka se ka yɛlɛmɛ don an na kɔrɔ a ka yɛlɛmɛ don an na kɔrɔ a ka yɛlɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ ni de bi dɛ hakilina ba de bɛ ne la bi ne hakilina yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban mairie bɛ ka ŋun tɔmɔ hali ka da ne yɛrɛ faso kelen bɛ ma mairie y'i jɔ ne faso ye fɔlɔ k'a brûler i b'a fɔ ko a ni ka tɔrɔ ne yɛrɛ ba du kɔnɔ na a y'a brûler i b'a fɔ ko ni ka tɔrɔ o degunba de bɛ ne kan sisan an n'a commune a y'a dugu denw bila ɲɔgɔn na u bɛ na ɲɔgɔn faga a don fabula a donni kama fabula ma to dun dumuni ma kɛ su fɛ dumuni ma kɛ tile fɛ n b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u kana Yevu commune lajɛ wala ne nana lajɛ min bɛ Yevu commune kɔnɔ anw n'a dugu kɔnɔ bi gɛlɛya min b'anw kan fabula bi ala kelen yɛrɛ de b'a dɔn u ka yɛlɛma don kɔrɔ ka na commune lajɛ min bɛ an kan u k'u jija ka gɛlɛya min b'an kan hali n'u ma se k'a bɛɛ ta u ka dɔɔnin ta an ye Isa ko kelen nimisa ba de ye wele bi Isa de ye anw n'a dugu bɛɛ de ye anw ka Isa ta kɔkɛ bɔra k'a fɔ sisan Yevu kɛra jugu ye Isa kɔrɔ n bolo an y'a Isa ta kana dugu bɛɛ ni don ka wote ye duguma bɛɛ maa ma bɔ maa na denmisɛnnin ni maakɔrɔ musow ni cɛw maa ma bɔ maa na an y'a ta k'an wote ye nka bi a kɛra nimisa ba de y'an bolo bi walayi an nimisara lo dɛ walayi n'i y'a ye bi ko fabula tora kɔ bi Isa de nɔ don Isa fabula to kɔ bi sa yan'a ka sigi anw presidentkaw anw yɛrɛ kɔni votera hani tun y'a sɔrɔ ko bagan bɛ se ka vote maa ye anw de mana baganw vote Isa ye nka cɛni Isa sigilen mandat 2nan yan'o bɛna se Isa y'a jira k'a fɔ tɛnzɛnima bɔ ka Yevu commune na k'o tɛ fɛn mɔlɛ ka commune na donc o la a nana ka na gɛlɛya sigi an kan ka sɔrɔ ka don an ka dugukolo kɔnɔ k'an ka dugukolo suma ka kɛ a sago ye a papier bɛ mairie bolo an y'a jira a la k'a fɔ ko an tɛ dugukolo papier fɛ an tɛ wari fɛ juma tɛmɛnen an kɔrɔ gendarmerie min ne brigade de recherche de la gendarmerie Kati o ye tɛgɛ da a denkɛ kan ani a yɛrɛ ka da kan denkɛ de bɛ fiyɛtu feere donc min ye waleya dugu bila ɲɔgɔn na ka dugu bila ɲɔgɔn na dugu dɔw bɛ bi
ayiwa furu bɔrɛ ni ɲɔgɔn cɛ saya suden bɔrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ maire ka gɛlɛya ye donc n'an y'an sigi ka dugu de ka bila ɲɔgɔn na maire fɛ don dɔ a bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye an ka commune kɔnɔna la yan parce que n'i jateminɛ kɛ maire yɛrɛ y'a ka campagne kɛ ni taabolo min ye o ye siyako de ye donc n'i nana ni siyako ye ayiwa sigida kɔnɔna la i bɛna ni kɛlɛ de ye. Tabarikala ni gɛlɛya de bɛ Yelekebugu an kɔrɔ yan nɔ a yɛrɛ k'a fɔ Kati sigida ɲɛmaw k'a daminɛ préfet la n'o ye Aruna Jara ale ni ka sous-préfet ye wulikajɔ bɛɛ kɛ ka maire la sigi ka kuma n'a ye siɲɛ caman conseiller yɛrɛ fana k'a sigi ka kuma n'a ye ko bɛɛ n'a ta yɛlɛma ma don kow la wa hali n'u y'a ɲini k'u bɛ kuma ni sigi ka fɔ kɛ ko a ti ye a ti sɔn nali ma wele jaabi kunu a tun welela kɛnɛ kan u ka sigi ka kuma a ma sɔn nali ma conseiller minnu nana olu fana y'a seereya k'a fɔ bi na olu tɛna bɔ a kɔ kɔrɔ nka tiɲɛ ye min ye u b'a fɔ sigida ka yiriwa ko mairie kɔnɔ ko bɛ yen k'a bɛɛ isa kelen ye i k'a dɔn olu n'a jɛ tɛ sabula misaliya ye min ye ni conseil fɛn o fɛn ko i ma sɔn a ka fɛn min ma a bɛ ka prérogative bɔsi e la o tuma ko hali furusiri don dɔw fɛ furusiri bi bɔ a jɔ a kɔrɔ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ sigilen a bɛ fɔ ko furu ma bɔ ko sabula ko maire ma ye kuma nin ye gɛlɛyaba ye sabula ale yɛrɛ kɛlen don ko furusiri sɛbɛnw bɛɛ ta a b'olu bɛɛ ɲɛnamaya ninnu ye seereyaw ye a yɛrɛ kɛrɛfɛ conseiller minnu bɛ yen n'an n'olu tun bɛ kɛnɛ kan n'an y'olu ɲininka olu ye mun fɔ waati nataw la kibaruya kunfɔlɔw ye nin ye ni min bɔra a kan n'a bɛɛ lajɛlen salo k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ Yelekebugukaw kɔni ko k'u b'a fɛ bi pôle économique de ka taa Yelekebugu mairie la ko hali balo minnu bɛ di ko se bɛ da olu kan a tɛ se dugumaw ma o tuma wari minnu bɛ di ko k'a di commune denw ma ko nin si t'i ye nin bɛɛ ye seereyaw ye dugumaw ye mun kɛ aw ladɔnniya k'a fɔ CNT ka lasigiden min bɛ yen ni o ye capitaine Mɔnsɔn Konare ale fana bɛ ko in nujuru nabaw la mun na ale ye wasaden ye mara ni Kati bɛɛ cɔ a la ale tɛ se ka to kɛnɛ kan ale fana ko ka kɛ sariya kɔnɔ u k'a kɛ cogo bɛɛ la bala u kana bɔ a la wele kɔni dalen wulikajɔ ka kɛ dɛmɛ ka don Yelekebugukaw ma n'o tɛ ko a kɛlen don gɛlɛyaba ye an bɛ waatini min na i ko sisan n'an bɔra yen nɔ gɛlɛya fana bɛ yen gouvernement ani syndicat national des banques et établissements financiers n'o ye SYNABEF ye a bɛ tali kɛ wari baaralaw ni banques olu kɔni ka k'a dɔn lapasa jɛkulu la hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ grève in kun fɔlɔ la a yira k'a fɔ BDMSA ale cakɛlaw kun y'u fosi nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ o cakɛla dɔw yɛrɛ fana bɔra o maaw kɔkɔrɔ ka taa fara grève kɛlaw kan minnu sereyara syndicat ma ɲɛma dɔw fɛ kama u y'a kanu ko bɛɛ ma kɛ fɔlen na u ye wulikajɔ caman kɛ ko nka ko gouvernement ma ɲɛma minnu kan k'u da don ko la faso cɔ a la k'olu kɔni bɛ k'u tulo da dulɔbarani sigi kuma o kama sa ko baarabila wɛrɛ daminɛna bi sɔgɔmada in na SYNABEF fɛ bangi minnu tun b'a la u tɛna baara kɛ o ka maa ɲɛma ye Amadou Ba ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kunkurunin k'a ko kan an k'a faamuya. ɲɔgɔn na an bɛna tile saba ka daminɛ lundi an bɛna baarabila fana observer sababu mun na parce que patron u ma sɔn ka na sigi an ka se ka kuma an ka point ninnu kan o ye kuma ye an kun bɛ fɛ ka min lase an ka baarakɛɲɔgɔn ma k'a f'u ɲɛna k'u k'u jija halisa parce que kɛlɛ ka ɲɔngirila ka ban u y'a yira k'a fɔ ko an ka kɛlɛ in k'a kun tɛ taga yɔrɔ jan dɔw kun bɔra telew ni fɛnw na k'a fɔ ko olu ka banque ko bi désolidariser an y'a ye k'a fɔ a bɛɛ kɛra nkalon banque baarakɛlaw bɛɛ assurance bɛɛ microfinance bɛɛ commerce bɛɛ PMI Mali SAR ni revendeurs ani station baarakɛlaw u bɛɛ ye modèle observé bɛɛ y'a observé banque kelen o de ma observé o banque ye BDN ye hali BDN dɔw ye a modèle respecté a yɛrɛ Kassim Traoré mɛ tile du la a y'a ɲɛfɔ dɔw y'a respecté donc hali olu ka weleli BDN mɔgɔ dɔw ma a jaabi yɛrɛ prestataire minnu bɛ BDN na a bɛɛ ye grève observé donc an b'a ɲini an ka baarakɛlaw fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan halisa parce que nin ko in a tɛna ban hɛrɛ la o kɔrɔ y'o de maa mun aw kan ka sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'olu y'u ban ka na donc o n'a kɔrɔ de don an b'a fɔ État ye n'o ye jamanatigi ye an b'a f'u ɲɛna anw kɔni an y'an seko kɛ halisa an bɛ sariya kɔnɔna na wa an tɛna bɔ sariya kɔnɔna na n'olu ban ka na sigikafɔ la olu de bɔra sariya kɔnɔna na an kɔni an bɛ sariya kɔnɔna na an ka laɲini ninnu bɛɛ ye lakika de a bɛɛ ye
saga 40 ani kilo bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan banki cakɛlaw ka jateminɛ na min ye la famille Segu Fɔnba Kati Eco Bank cakɛlaw BDM ka se BNDA ma a ko gɛlɛyalen don k'u k'a lajɛ n'o tɛ tɔrɔmɔɲɔni minnu bɛ buruburu bila ko gɛlɛyalen jamana faamaw k'a la kɛrɛnkɛrɛnyana ABBF Musa Alassane Diallo ale min y'o maa ɲɛmaa ye fɔ ka bɛnw ka kɛ waasa ko olu bɛ sabati Nara gouverneur n'o ye colonel Amara Dumbuya o kuma ko an ka foli bɛ narakaw ye suraka minnu bɛ bi ani bamanan ko ni sɔgɔma bi ko mois de solidarité kɔnɔ ko ni bɛɛ tun ye ne solidarité ta lala n tun bɛ bila ka maa dɔ ɲɛ nka a bɛ kɛ cogo di nka hali bi an b'a kan ko kan ni Ala sɔnna an na bila maa dɔ ɲɛ Fanta Semota kibaruya kunfɔlɔ tun ye nin ye an don ma kɛ min ka sɔrɔ ka yafare kunnafoni di kɔrɔ de fana décrier les faits informer les gens minnu ma ɲi ka olu fana fɔ u ka dabila kun de y'o ye nka maa min tɛ ɲuman kan a tɛ bɛn o ma dɛ an k'o fɔ ka bɛn a la suraka hami o faamu an b'i fɔ ka sɔn ka kunnafoniya kunfɔlɔ di an lamɛnbaga ni lajɛbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ni sanga kɔnɔna na an b'a lajɛ ni Sori Ibrahim Diallo ni ale ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sɔgɔmaden na a ye jateminɛ minnu kɛ an ka siraba kanu la siraba bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na jama bɔta bɛ hakɛya jumɛnw na Sori bɛ na ɲɛfɔli kɛ o la ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Vincent Togo a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira